I tɔɲa. Nin fɔli a kɛra ne ma wajibi de ye dɛ, wajibiba. Balimaya a bɛ sisi de. Ne ma mɛnɛntɔ ye dɛ, ne m'o ye. N'i banna i balima na, i bɛ dɔn n'a ta ɲuman tɛmɛntɔla ye. Balimaya juru a bɛ larusi de la. Ala y'i kalikan don, n'i ye kelen in tigɛ a la, a bɛ 10 tigɛ i la. Dali masaka a kalikan don, n'i ye 10 tigɛ a la, a bɛ 1000 tigɛ i la. O tuma a ye sɔn a balimaw la, a kana a balimaw labila. Aha, e min sigilen filɛ, muso, e min sigilen filɛ, kan'i balima kɔrɔfɔ wali ta ye a n'a ka jogo kolonya, e k'a mara dɛ. I k'i jija i k'o bɔ a la, kan'a kɔrɔfɔ, a to yen. Cɛw, e min sigilen filɛ, e b'a la k'i badenkɛ de kɔrɔfɔ wali taw ye wa? Ahɔn, n'i y'i ta labila, dɔ t'a ta di i ma. O tuma n delila k'a ye, n ye badema maa fila de ye minnu ye ɲɔgɔn janfa nafolo nɔfɛ, wari man ɲi. Ninnu wolola du min kɔnɔ, faantan du don, foyi t'u fa bolo, fɛn t'u baw fana fɛ. Kɔrɔkɛnin ni dɔgɔnin, u farala ɲɔgɔn kan ka minɛnw ta k'u bɛ duguba in sɛgɛrɛ. U nana duguba kɔnɔ, u ye san 2 taama kɛ. Taama diyara dɔgɔnin na, a ye nafolo sɔrɔ, nka a y'i yɛrɛ bɔ nafolo in tigiya la k'a d'a kɔrɔkɛnin ma. Taama in fana kɔnɔ, a ma sabara 2 mara n'a ma kelen d'a kɔrɔkɛ ma, a ma doroki 2 mara n'a ma kelen di kɔrɔkɛ ma. Mɛ o bɛɛ la, balima jugu m'a to yen, a ma fara a la. Kɔrɔkɛ in nana dɔgɔnin ɲininka. Ɛ, a ko n dɔgɔ, an ka segin so, taama in mɛnna, cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ninnu kɔrɔlen don, an ka taa, ko dɔ kumasilen bɛ. Dɔgɔnin ma kɔrɔkɛ in sɔsɔ dɛ, a m'a sɔsɔ. U y'u sɛnsɛn f'u nana u ka so. U nana se buguda la, cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw y'u kunbɛn k'u bisimila kosɛbɛ. Kuma na surunya na, u nana san 2 sɔrɔ u fa ka du kɔnɔ. Dɔgɔnin ko a kɔrɔkɛ ma, a ko n kɔrɔ, ne bɛ na kuma taa si kɛ, n bɛ segin. Nafolo minnu sɔrɔla, olu ka to e bolo, i k'i hakili to maakɔrɔbaw la. N bɛ na duguba kɔnɔ ka na n na kuma taa si kɛ. Dɔgɔnin nana, a nana ye duguba kɔnɔ, Ala ye nafolo caman nɔgɔya a ma, a fana ye san 2 sɔrɔ dɛ. Ɔ, kɔrɔkɛ nana a mɛn sa kubari jugu fɔlaw fɛ k'ale ye nafolo nɔgɔya dɔgɔkɛ in ma. A ma bɛn kɔrɔkɛnin nin ma, a y'a tɔɔrɔ. N'i ma misidennin to a sɔgɔma biri ye, k'a to a wulafɛ biri ye, o de ka ɲi. Maa min ma sabara 2 san n'a ma kelen d'i ma, a ma doroki 2 san abada n'a ma kelen d'i ma, i t'a to o fana kosɔn k'a dɔn k'a fɔ a ye balimaya diya i bolo. Mɛ balima jugu ma sɔn, a ye dɔgɔnin in kɛlɛ. A wulila o la, a nana se somakɛ ma. A ko somakɛ, i ni ɲankuma. Somakɛ y'a laminɛ, a ko nana baasi tɛ, ne ni n dɔgɔnin bi fa de la, an bɛ ba la. Ala y'a gɛrɛsɛgɛ kɔni bonya ka tɛmɛ ne ta kan. O tuma a taara duguba kɔnɔ, Ala ye nafolo caman nɔgɔya a ma. Ne dun ye du denkɛ fɔlɔ de ye, n sirannen don a kana n pilasi ta du in kɔnɔ dɛ. O tuma n nana i ka Ala deli fɛn d'u ma min bɛ se ka n dɔgɔnin kunna goya. Somakɛ k'o tɛ baasi ye. Ɛ, a ko n den, e b'i jija, i bɛ taa so sini sɔgɔma, e bɛ na. N'i nana, n bɛ nkoronfin ɲɛnama de minɛ kungo kɔnɔ ka Ala deli fɛn k'a la ni dɔgɔnin tɔgɔ ye, k'a sigi daga kɔnɔ k'a d'i ma. Cɛnin nana dugu jɛlen. N'o ye kɔrɔkɛnin ye. Somakɛ ye daga in ta, nkoronfin de b'a kɔnɔ, a datugulen don, k'a di kɔrɔkɛ ma. A ko taa ni nin ye. N'ale y'i dɔgɔnin ɲuman na tuma min na, i kana kɔrɔtɔ, i b'a to f'a ka sunɔgɔ. N'a sunɔgɔra, i bɛ taa daga in sigi a kunyanfan fɛ, komi ale de tɔgɔ b'a kɔnɔ. A bɛna wuli, a tɛ se ka baara foyi k'a yɛrɛ ye f'a ka daga in dayɛlɛ. N'a y'a dayɛlɛ tuma min na, nkoronfin de b'a kɔnɔ, a b'i kunkolo bɔ, a b'i dɔgɔnin kin, ani diɲɛ bɛɛ fara. Kɔrɔkɛnin k'o tɛ baasi ye. Dɔgɔnin nana, a y'a kɛ komi a fɔra a ye cogo min. A nana daga in ta. Dɔgɔnin sunabaatɔ, a b'a la ka sunɔgɔ de koyi. A nana daga sigi a kunyanfan fɛ. O ma waati jan sɔrɔ, dɔgɔnin bɔra a yɛrɛ kalama, a wulila, a ye daga sɔrɔ a kunyanfan fɛ. A ko yeli jinɛ wa ma, jinɛ wa ma, ɔ nin daga in, fo ka nin dayɛlɛ. Dɔgɔnin ye daga datugulen ta o cogo la, a taara a bila so kɔnɔ. A ye fa ni baw wele, ka kɔrɔkɛ in wele, n'o ye balimajugu ye. A ko a ye na, ne ye fɛn dɔ ye, n dabali banna, a ka na an k'a lajɛ. Kɔrɔkɛnin ma sɔn, a ma sɔn ka na, a tora so kɔnɔ. Ɔ u ye furajɛni kɛ, komi ale ma na, fa ni ba farala ɲɔgɔn kan ani dɔgɔnin ko an k'a dayɛlɛ, an k'a lajɛ, komi ala sɔn don. O yɔrɔnin bɛɛ, dɔgɔnin ye daga dayɛlɛ, a y'a sɔrɔ masa arahamani ye nkoronfin de yɛlɛma, n balimaw, k'a kɛ sanubilen de ye, k'a bila daga kɔnɔ, k'a kɛ cɛnin ta ye, n'o ye dɔgɔkɛ ye. Ɔ komi kɔrɔkɛnin welela daga dayɛlɛ tuma, a ma na. Daga dayɛlɛlen tuma min na, n'a fɔra sanubilen bɔra a kɔnɔ, u ye ci sama a ma, a nana, a nana ka n'i jɔ, a y'a sɔrɔ ale ka baara jugu in yɛlɛmana k'a kɛ sanubilen de ye, k'a bila daga kɔnɔ, k'o fana kɛ dɔgɔnin ta ye. O jigilatigɛ de ma ku kɔrɔkɛ in fɛ, ala y'a ka kalifa minɛ a n'a taara lahara. Ɔ o tuma, maa min bɛ n'i ma ni ɲuman ye, i kan'a sara ni juguman ye, parce que ala tɛ maa ka ɲuman falen juguman na abada. Ɔ o tuma na, nin histoire in laban nin cogo in de la. Bɛɛ k'i hakili to i balima na. Ni mobili kɔrɔla, i bɛ se k'a fili, ni nɛgɛso kɔrɔla, i bɛ se k'a fili, mais balima fili sununkun, ne m'a ye dɛ, ne m'a ye.